aya ne ba nga kuma daminɛ ni asmina naw ni malikulu ye asmina naw ni malikulu asmina naw ni malikulu ka ala fo ka barika da ka kira fo ka barika da a n'a ka sebaw bɛɛ lajɛlen jɛnɛba dɔgɔnin de ye ne jɛnɛba yɛrɛ nana k'a bɛna bɛn ni ne cɛ ka fatuli ye tile 40 a nana na tile 40 yɛrɛ y'a sɔrɔ kasara in y'a sɔrɔ yani tile 40 ka se kɔni a digira an na kosɛbɛ an kɔni jɛnɛ bɛ taa faransi kuma min na denmisɛnninnaman don san 19 de ye faransi an ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de ye jɛnɛ ye ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ka ɲɔ tigi don ne ka malo tigi don ne ka nasɔngɔ tigi don ayiwa an kɔni bɛ delili kɛ n bɛ bɔ ka delili kɛ bi peut-être delili sumayara dɔɔnin mais hali bi an bɛ delili kɛ n bɛ président de la république fo a n'a furumuso ɲuman Aminata Mayiga k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a ka ministre bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo olu ka jamakulu bɛɛ ka procureur de la république fo ka juge ni avocat bɛɛ lajɛlen fo ka malien cɛman ni musoman ka bɛɛ lajɛlen fo jɛnɛ donna minnu gasira bɛɛ ka yafa jɛnɛ ma bɛɛ ka anw dɛmɛ anw minnu ye jɛnɛ somɔgɔw ye jɛnɛ bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogoya min na o de kɔni tun bɛ ne bolo ka fɔ président i ka hinɛ jɛnɛ na i ka mago to ka hinɛ a la i ka mago to